Bamako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ni mabakɔrɔ bɔgɔtɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka ni an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan ni sabakɔrɔ kɔrɔtalen bɛ lamɛnbaw kɔrɔtalen bɛ ni k'a lamɛn bɔgɔtɔrɔ kunkan jumɛn de bɛ yen min ye malidenw haminako ye fɛn minnu ye o de ye jamana yɛrɛ ka basigi ko min ye politiki baarakɛlaw ye mun ni mun de bɛ ka labɛn sini ma Mali kɔnɔ janfa jumɛn de bɛ ka ɲɛsin an ka jamanaba in ma kalimu tabaw u kɛmɛ ka nin bɛɛ lajɛlen maana sɔgɔmaden na o kuma baara in tigɛ saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ an bɛ Jakite bolo e ni ne tɛngulen bɛ ɲɔgɔn na studio nɔrɔmaba in kɔnɔ an bɛ ka yamaruya kɔnɔ kunnafoni fɛn fɛn b'an bolokɔrɔ min bɔra ɲɛmaayaso la an b'an sɔnni sigi a kan sisan o bɛ bɛn k'a ka feerefɛnw lakodɔn o Jabate ne ko bala cogo bɛ di bɔgɔtɔrɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona le sort de Bamako sɛbɛnnikɛla n'o ye Yusuf Konate Yusu a ko an ka jamana kalafili kura bɔgɔtɔrɔ e foro daminɛ wa bɔ ye siga t'o la a ko ejigo kuma min n'a fɔra jamana gouvernement fɛ bɔgɔtɔrɔ maa minnu kan ka don a kɔnɔ a ko in tun balannen bɛ yɔrɔ min na n'o ye politikimaw ye Bɔgɔri a ko balannen bɔra sɛbɛnnikɛla ko a ko ministre mun bilalen bɛ an ka kalafiliko labɛnw na n'o ye colonel Ablaye Maïga ale ye gouvernement ka kumalasela ye bɔgɔtɔrɔ an bɛ don min na ko bi premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Maïga a bɛ k'o fana nɔrɔ bila ale ye weleli kɛ weleli min bɛ tali kɛ politikimaw kan ka taa bila société civile la kalo in tile 21 a 22 aw ye na min ye EJ ale sigiliko la politikimaa minnu kan ka don a kɔnɔ o jalatigɛ maa minnu kan ka don Bɔgɔri ka kɔn lajɛ ɲɛ a y'a ɲini politikimaw fɛ maa min kan ka don a kɔnɔ min ye maa 8 o kuma a y'u tɔgɔ di sɛbɛnnikɛla ko a ko a y'u tɔgɔ di Bɔgɔri e politikimaw y'u sigi ka ɲɔgɔn lajɛ min ye parti politique 200 bɔɲɔgɔnko k'a tɛntɛn ka n'a bila fo 75 la u y'u sigi k'a layɛ siko ka taa bila si ye sɛbɛnnikɛla ko min ye bɛnkan ye a kana kɛ samasamani ye an k'a dɔn k'a fɔ karisa e bɛ se ka an tɔgɔla kuma fɔ e bɛ se ka politikimaw bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ kuma fɔ o kuma aw k'a lajɛ aw ka taa a ma ko ye ko ye n'o ye consensus ye o kuma parti politigiw y'a yira k'a fɔ bɛɛ kɔni y'i bolo kɔrɔta ko a ka di olu ye olu de ka don a kɔnɔ maa si t'a bila si ye si t'i ka daga jigin si ye a ko bɛna kɛ cogo di kunkolo kɛmɛ banfila kelen o banfila laban o tɛ fara Yusuf ko bɔgɔtɔrɔ a ko ministre y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi ka danaya b'ale kan n'a dumaya k'a fɔ k'a ɲinina aw fɛ maa 8 min ka ta aw dɛsɛra ka bɛn o la ne ministre in ka baara ye min ye a ko ka sigi joona o kuma min n'a lajɛ k'a kɛ kalafili ye o kalafili sa bɔgɔtɔrɔ o de bolodara kunun min ye centre international du conférence de Bamako la CCB kɔnɔna la u ye wele bila issue jolenba dɔ ma n'o ye maître Alfousseni Diop ye ale ka baara bɔgɔtɔrɔ o de bɛ tali kɛ min ye kalafiliko kan a ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la u y'ale wele kɛ wɔɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca politikimaw welela société civile welela bɔgɔtɔrɔ min ye ministère maaw welela maa minnu bɛ bɔgɔtɔrɔ n'a ka d'u ye u ka kɛ min kɔni ye ni maa 8 ye bɔgɔtɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni taara ni ka bila urne kɔnɔ ni k'a lamaga bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛ boselen ɲɛna munumunu salo t'a la bɔgɔtɔrɔ min ye issue ye a y'a bolo don ni ka bɔ ni tɔgɔ fɔlɔ min ye o kɛra musolaka ye Umu Diko parti rassemblement malien pour le travail Aramata bɔgɔtɔrɔ promotion jija a ko min ye maa 2 mun fana samana o de ye madame Daou Awa Kante an bala ko parti alliance malienne pour le travail Amat ala ye nin k'u ye o maa 3 Kuma Nana Konate Synergie des initiatives et pour la renaissance africaine SIRA Mananina Leila Waleta Ibrahim Convergence pour l'émergence du Mali Faso Joton Musolaka Nani Folo Musamanade Sekarani Manani Ekuma Banaye sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔtɔrɔ hali bi bɛ ko min na o ma ban a ko musolakaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye cɛlakaw fana ye olu fana ta dar'o kan min ye cɛlaka fɔlɔ o de ye Salomon Ongoyiba Alliance pour la promotion et le développement du Mali APDM cɛlaka filanan Haruna Sisoko Front pour la démocratie et le changement Fideka cɛ sabanan Youssouf Koulibaly Parti initiative pour la refondation du Mali Irma cɛ naaninan Abdourahmane Bagaga Force citoyenne et démocratique bɔgɔtɔrɔ maa 8 min ni sigi tun kɛmɛ k'u makɔnɔ o kuma ko sira kɔni a jɛra muso 4 cɛ 4 a kɛra i b'a fɔ ko ala ko
bɛnbakɛ min kan dɛ terasi kɔni sina ka a jala o y'o discours ba pewu cɛ naani muso naani kana siga Bokar Traoré min ye sɛbɛnnikɛla ka kuma ye ko ministre kɔni ye foli ani tɔnni kɛ maa min ye nin baara kɛ n'o ye Isu ye Alfuseni ni Diop ye a y'a fɔ ka waleɲuman dɔn baara k'a kɛra jɛlenya kɔnɔ parti politique minnu fana nana kɛnɛ kɔnɔna la k'u fo k'u waleɲuman dɔn Bokar n'i ye jateminɛ kɛ parti politique belebele caman bɛ yen minnu ye jamana mara ka tɛmɛ minnu bɛ jamana in dɔn k'a daminɛ kɔrɔn fo tile bɛ yen k'olu ɲiginna baara la u ma sɔn ka ye kɛnɛ kɔnɔ o tɛ banko la o u ma ye si ma ye Bokar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko hali n'u ma ye kɛnɛ kɔnɔ baara kɔni kɛra maa seegin min talen filɛ nin ye Bokar Traoré ko ninnu bɛna baara kɛ ni Mali parti politique bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye a ko EJ kɔni ale bɛna sigi sen kan Bokar Traoré ale de kɔni bɛna kalafili labɛn sɔsɔli tɛ min na jɛlenya kɔnɔna la min tɛ kɛ ni sama-samali ye wa min bɛ kɛ jɛlenya kalafili kɔnɔna la n'a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ o tuma ko nin y'o de baara ninnu donnen o tuma min kɔni ye ministre ye sa Bokar Traoré ko baara tɔ minnu kan ka kɛ sini ma o tuma k'ale de kan k'o jalatigɛ maa seegin kɔni o sɔrɔla ka ban kunnafoni filanin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli don Bajabate naamu a ye n bila n bɛ n ka kulusi jala siri o b'a sɔrɔ i bɛ ɲin bolo nin ye tiɲɛ ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon o don Nouvelle Horizon Mahamane Touré nin ye a ka fasiri ye Mahamane ko min ye cɛmancɛ fanga a fangabulon ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a bɛ ɲini ka dɔgɔkun kelen ni dɔɔnin bɔ e ko a fɔ k'a bilala lafiyada bada min na n'o ye repos forcé ye e ko a tɛ ɲini ka kɛ kamanaganko ye wa bawo jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen b'a la k'i yɛrɛ ɲininka yalima nin lafiyali ka ɲɛsin anw ka fangabulon ɲɛma ma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye premier ministre kɔrɔ yalima n'i y'a ta k'a lajɛ ko yalima a ka nin lafiya ye ko yalima ko lafiya sɛbɛman don wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ yalima ko bana sugu jumɛn bɛ a la bɛɛ lajɛlen ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na yalima ko ɲɛmaw k'u tɛ se k'u da don Dr Choguel Kokala Mayiga la ni ka ɲɛfɔli kɛ a ka bana ko kan wa bɛɛ lajɛlen kɔni ni kunnasiri sigilen don nka min ye maa caman ye politiciens ni y'u ka kuma kɔrɔfɔw ta k'a lajɛ Mahamane Touré ka fɔla Nouvelle Horizon kɔnɔna na a ko min ye maa dɔ kɔni a nana ye kun tɛ bɔ fɛn min na muɲu tɛ o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goïta maa don maa min n'a hakili sigilen don n'a kɔni n'a jamana in n'a kanu bɛ a la wa a tɛ baara foyi kɛ ni jamanadenw da ma don a la n'u se ma don a la wa n'i ye o kɔrɔfɔ n'o taabolo ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ degré dɔ kɔni t'a la min senfɛ min ye anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ mara cɛma wali baara ma ani mara ka se ka sigi so ministre de la décentralisation et de l'administration territoriale n'o ye Colonel Abdoulaye Mayiga ye o ka sugandi fɔlɔ k'o bila Dr Choguel Kokala Mayiga nɔ na a ka premier ministre ya jɔyɔrɔ a ka se k'o fa yani bana o fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogo min na wa n'i y'o ta k'o lajɛ fana min ye fasiri kɛbaa ye a wulila ka se politiciens ma minnu kɔni bɛ yen n'u y'u hakilina di maa fanba caman kɔni ko min ye ko nin laɲini kun kɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ koyi ko min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale sen ka bɔ cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la k'a di maa min bɛ se ka maaninfinw fara ɲɔgɔn kan Mali cɛ ni muso denmisɛn ni maabakɔrɔ min bɛ se k'u fɔ ni k'u kala k'u don ɲɔgɔn na min ye maître Tabo ka kɔrɔfɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Colonel Abdoulaye Mayiga ye min ni ale kɔni sugandila ka bila premier ministre jɔyɔrɔ la ko hakilina ye k'a ɲɛna kosɛbɛ ko bawo n'i y'a lajɛ min ye Colonel Abdoulaye Goïta ye a fɔ Abdoulaye Mayiga tout safurulayi Colonel Abdoulaye Mayiga ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement n'o ye gouvernement ka kuma lasela ye cɛmancɛ fanga in ye kɔnɔna na o fana don nka min farala ka jɔyɔrɔ kan o de ye premier ministre ya jɔyɔrɔ ye premier ministre par intérim o jɔyɔrɔ tala ni ka kalifa a la wa n'i ye maa kofɔlen lajɛ Tapo ka fɔla Tapo ko n'o ye maître Kassim Tapo ye ko maa min n'o sugandilen filɛ nin ye ale kɔni k'ale ka danaya bɛ a kan ko bawo k'a bɛ waati jan bɔ Tapo ko n'a kun tɛmɛna nin kan k'a na kɛ ko wɛrɛ awɔ wa ko ale filɛ nin ye ani politique tɔn wɛrɛ maaw ɲɛmaaya bulon k'u bɛ ɲɔgɔn kalama Tapo ko ni hakilina ni nin sugandili min ta la fɛ ka danaya da Colonel Abdoulaye Mayiga kan k'a kɛ premier ministre par intérim ye k'a ɲɛna kojugu ko Colonel Assimi Goïta a ma baara ɲuman kɛ ka tɛmɛ nin kan n'a bɔra an ka avion sali la awɔ n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Morema ɲɛmaa ye n'o ye mouvement pour la refondation du Mali Morema o ɲɛmaaba n'o ye maître Kassim Tapo ye a ko k'ale ni politiciens caman bɛ yen olu hakilina ye nin ye maa ka sugandi min tɛ politique tɔn na min ni tɛ jɛkulu wɛrɛ ɲɛmaa ye wa o de taara kɛ Colonel Abdoulaye Mayiga ye ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ye porte-parole du gouvernement en même temps
min ye premier ministre intérim ye o jɔyɔrɔ ka tani ka kalifa la ko bawo ale ni politicien nunu ɲɛmaya u ka ɲɛmaya bulon ɲɛmɔgɔ caman bɛ u bɛ ɲɔgɔn ye a nafolo dama kana bugɔ sisan la a ye jɔyɔrɔ kunba caman kɛ yan'a bɛ don nin gouvernement in kɔnɔna na wa ni nin ye maa ye fana ko maa min k'a bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan wa a ka nin hakilina ani taabolo min b'a la n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye k'a ka nin hakilina bɛna kɛ sabu ye bisi basa caman kun bɛ gouvernement ni politicien wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ka o tasuma ni ka o duga kosɛbɛ a dun tɛna mɛn dɛ Choguel bɛna le sɔnni Choguel bɛna di dɛ a bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ la o ko don min fɔra ɲami dɔw la a bɛ repos la a sɔnni o ka taa fo bɛna fɔ a jigin kɔrɔ ayiwa wa fan dɔ fɛ Buwa Jabate maa wɛrɛw fana kɛlen bɛ k'u kanto ko yalima ko colonel 6 min n'o tun bɛ dibi la ko ni dɔw fosilen k'i jɔ kɛnɛ kan wa colonel Ablaye Mayiga y'a dɔn a tun bɛ fɔ ko la transition des 5 colonels ko yalima Ablaye Mayiga o tɛna kɛ 6e ye wa 6nan Choguel bɛna di dɛ ko wa ko donna ni waati nataw kɔnɔna na ko a bilan tɛ kɛrɛfɛ koyi ɲinɛkɛ t'a kɔ k'a fɔ ko min ye colonel Ablaye Mayiga ye a ka suganti ka bɔ interimuya in na dɛ k'a kɛ premier ministre yɛrɛ ye transition to a la k'ale jɔyɔrɔ k'o ta k'o kalifa maa wɛrɛ la n'o ye ministre de l'administration territoriale awɔ ni ye ko in ta k'a lajɛ min ye fasiri kɛba ye n'o ye Mamani Ture ye Mamani ko jamana in n'i y'a ka ko ta k'a gosi ka taa ka segin ko min ye nin hakilina in kɔni bɔlen ka bi jɔn ko ala ko maa bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye politicien ɲɛmɔgɔw n'o ye politikitɔ ɲɛmɔgɔw ye ka taa se maa wɛrɛw ma bɛɛ lajɛlen ka sɔn a ma k'a fɔ ko maa min k'o sugandila k'o bila primature la n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga k'o jɔyɔrɔ fa fɔlɔ yanni bana min bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga la o fiɲɛ bɛ se ka bɔ cogo min na yanni a jɔyɔrɔ ka tila ka segin a ma ko min ye colonel Ablaye Mayiga ye ale ni politicien olu na baara kɛ fɔlɔ baara minnu bɛ senna k'olu sama ka to o nun don waasa jamana in an b'a la ka fɛn min laɲini n'o ye jamana ka tɛgɛ ka yɛlɛlen seleke naani kɔnɔna na ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na nin wuli sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Mamani Ture a ka fasiri don Bokari Tarawele maaninfin jɔlen t'i ye kɛnɛ mun na n'i y'i sigi ɲinɛ bɛ k'i kɔ siga t'o la ne bɛ n tigɛ don ko kura l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla n'o ye Seydou Jara Jarakɛ a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban e Sikei Ibrahim Bokari Keita ale tile Bokari Tarawele wari minnu ŋanamu na hali bi olu fɛsɛfɛsɛli siraw bɛ sen na a ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ a ye pankuru mun san a tile pankuru 1 sɔngɔ 3 maa kɛ ala ye k'a dɔn jumɛn de y'a lakika ye jamana nafolo k'a cɛ k'u pɔsi fa min ye finitigilakaw ka kɛlɛkɛminɛnw sanni sudɛti 1 wa 6 Bokari Tarawele o bɛ taa min malobɔrɔ de ye sudɛti ye wa fɛnikɛla ko a ko jamana wari kɔni taara ni k'a buruja nka tiɲɛ ni nkalon ko kelen tɛ nkalon mana san tan kɛ cogo cogo tiɲɛ mana wuli wula fɛ a b'a bolo d'a kan sɛbɛnnikɛla ko Bokari Tarawele min ye ministre des finances et de l'économie kɔrɔ Bokari Tarawele n'o ye madame Buware Fili Sisogo ye ale bɛ bolo la Bokari Tarawele nin y'a san 1 ani dɔɔni ye a bɛ musow ka kasobonba la n'o filɛ nin ye Bole Bokari Tarawele a bɛ kasokɔnɔsigi kɔnɔ a bɛ miiri la a bɛ jɔrɔ la waati ani waati sɛgɛsɛgɛlikɛlaw bɛ taa nɔfɛ ni k'a ɲininka dalakana o tuma ko in a kɛra kɛcogo jumɛn ni kɛcogo jumɛn na e de tun ye waribontigi ye Ibrahim Bokari Keita tile e de tun bɛ nafolo ta k'a di ko n'a bɛ kɛ nafolo min filɛ nin n'a bɔra Mali wagandɛba kɔnɔ i tɔgɔ b'a a la i sen bɛ a la wari in a bɔra bɔcogo jumɛn na a tiɲɛ na nkalon an b'a nɔfɛ min ye madame Buware Fili Sisogo ye a ko o tuma a don waati ka n'a bila bi la a ma kuma minnu fɔ Bokari Tarawele o kuma kologirin 2 kɔni o bɔra da kɔsa in na a y'a yira k'a fɔ o tuma min kɔni nin ko in ale jabajɛlen don a b'a bolo 2 kɔrɔtan Bokari Tarawele k'a yira k'a fɔ ŋanamu ale fili tɛ don da fɛ ale kɔni wulila jamanakuntigi fɛ ni k'a kɛ sɔrɔ ni nafolo o minisiri ye wari n'o de bɛ bɔ foroba wagante kɔnɔ a yamariya o bɛ bɔ jamanakuntigi yɔrɔ gouvernement ɲɛma Bokari Tarawele ale bɛ a ta k'a di a kan ka di maa min ma sabu o ye ale ka baara ye laɲiniw n'o kɛra ale fɛ Bokari Tarawele n'ale m'o di o tuma ale ko wɛrɛ ɲinina don n'ale b'a di a b'a di ni dika min ye sariya kɔnɔna la a ko nafolo mun ɲinina ale fɛ avion sanni ko la Bokari Tarawele u ye sɛbɛnw labɛn o tuma k'a bila ka na di ale ma o tuma k'ale bɛ se ka min fɔ nin ko la maa minnu ye pankuru in sanbaw ye ka taa bila maa minnu bɛ n'u ye an ka kɛlɛkɛminɛ san ka taa bila sɔrɔsiw ka hakilina wɛrɛ la
a ko a sɛbɛnfura fɛn fɛn nana se ale ma ko ale y'a sɛbɛnw dayɛlɛ k'a lajɛ Boubacar Traoré ka jamanakuntigi wele k'a fɔ a ye n'a b'a kalama jamanakuntigi a ko a b'a kalama min ye sɔrɔsiw ka ministre min ye défense ye k'o wele k'o ɲininka Boubacar Traoré a b'a ko kalama o tuma k'ale y'a ɲini tugun jamanakuntigi fɛ a baara ta nin wari a ka bon fo ka dama tɛmɛ a ka di ne ye e yɛrɛ ka ne dɔdɔlima nin baara in na n'o ye IBK kɔni o tuma IBK fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ sɔrɔsiw ka ministre n'o ye ministre de la défense ye et des anciens combattants a y'a ɲini o fɛnɛ fɛ sɔrɔsiw ka minɛnsani ko don a ka di ne ye i fɛnɛ ka nin baara in dɔdɔlima nɔfɛ an ka jɛ an k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ sabu maa tɛ ko cogo dɔn si a ko tɛ nin ye bi Boubacar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛra san 2015 a ko min ye jamanakuntigi de y'a yira k'a fɔ avion kɔrɔ mun bɛ n'o ye Amadou Toumani Touré ka pankuru ye o tuma ko sɛbɛn t'o la o tuma o pankuru in kɔni Boubacar Traoré k'a tɛna se ka boli ka taa yɔrɔ jan o tuma ko k'a lajɛ ka pankuru kura san min ye pankuru kura nefu ye o tuma k'u taar'o de sɛgɛnna ni a ye k'ale kɔni ye wari min bɔ ka d'u ma pankuru in na ko de ye CFA miliyari 22 ye 22 milliards avion kelen ma min tun bɛ yen sɛbɛn kun tɛ se ka ɲini o la an bɛ ɲininkali de kɛ sa kɛ bon avion in e tɛ min dɔn salon de b'a kɔnɔ restaurant b'a kɔnɔ bureau b'a kɔnɔ ala ka hinɛ bɔ a la aw ka cɛkɔrɔba lafiya kun ka d'a ye koyi ko café mi yɔrɔnin b'a kɔnɔ hali sport kɛyɔrɔ bɛɛ b'a kɔnɔ yen ala ka cɛkɔrɔba jayɔrɔ suma lafiya kun ka di cɛkɔrɔba ye o de y'a to avion in n'a bɔra dɔrɔn Turki a bɛ taa Anderbugan ko avion ti jɔ yɛrɛ tellement que confort bɛ avion kɔnɔ ye a bɔra avion tɛ jɔ abada wa o ye cɛkɔrɔba jɔ ye koyi a fɔra mɛna fanga in kɔ k'a ɲini le bourgeois Boubacar Traoré sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye avion ko tɛmɛnen kɔfɛ a ko sɔrɔsiw ka pankuru kɛlɛkɛminɛnw ka taa bila min ye sɔrɔsiw ka finiw la Boubacar Traoré a ko o fɛn fɛn sanna ale ye nafolo min bɔ ka don sanni ko la Boubacar Traoré o tuma ko ministre de la défense a b'a bɛɛ lajɛlen kalama k'ale ma baara k'a kelen na abada Boubacar Traoré min ye société mun bɛ n'o ye Dio ye Dio Sar maaw ye a ko nafolo kɔni taara ni k'a d'olu ma sɔrɔsiw ka matériel Boubacar Traoré ka taa bila u ka minɛn wɛrɛ la o ko k'olu de kɛra sababu ye ni ka minɛn ninnu sangana n'a ye an ka jamana in kɔnɔ sabu olu de ye sira taama ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ a ko hakilina wɛrɛ tilala ka taa mɛn tuguni min ye nafolo wɛrɛ k'o bɔ k'o fara pankuru sanni ko kan a ko n'i y'a lajɛ a dibidibi barika bonyara nka min ye fili ye fili kɔni y'a yira k'a fɔ nafolo n'a bɔra ale ka wagade kɔnɔ ministre de l'économie et des finances tɔgɔ la k'a don IBK ka pankuru la o k'a don sɔrɔsiw ka minɛn sanni ko la o IBK b'a kalama ministre de la défense b'a kalama wa k'ale yɛrɛ ye laɲini fana kɛ tuguni u ka maaw bila maa minnu ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ye Boubacar Traoré u ka n'a lajɛ ale nɔfɛ sɛbɛnfuraw tɛ yen wa ni baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan n'a tɛ ka kɛ tiɲɛ kan nafolo mun ɲinina jamana marabaaw fɛ n'a sɔrɔ ale y'i bolo bɔ a kan n'ale m'i bolo bɔ a kan k'ale jabajalen don a dɔrɔmɛ kelen k'a b'i kale k'a ka haramuya ale da la ne ko dans tout ça la ni wari fɛn fɛn bɔra papier t'a la wa jamana ko tɛ ayiwa ni papier b'a la bɛ yen ka ban musokɔrɔba lajɛ a la ni papier t'a la o de ka gɛlɛn o fana ye kuma wɛrɛ ye Boubacar Traoré bureau du vérificateur général maaw ye Boubacar k'olu taara sɛgɛsɛgɛli baara dɔ boloda Boubacar Traoré min ye miliyari 39 a n'a kunkanfɛn ko majɛ yera nin ko in na jamanakuntigi ka pankuru sanni ka tila ka taa bila sɔrɔsiw ka minɛn sanniw la miliyari 39 k'o taara min bureau du vérificateur général olu ka sɛgɛsɛgɛli la o bonyara kojugu sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Traoré n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in na min ye FMI ye ni Mali an jigi belebeleba don wari bon belebeleba dɔ don an bɛ taa juru ta u fɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu fana ko nin pankuru mun sara k'a kɛra dibidibi kɔnɔna la ko k'a ko ɲɛfɔ olu ye ko sabu ko juru taara olu fana fɛ yen ayiwa n'a fɔra ko an k'an ka wari ɲini an yɛrɛ nin t'a dɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Traoré ni ye jateminɛ kɛ a ko min kɔni Mali nafolo ka buruja Mali nafolo k'a sarada i b'a fɔ ko tɔnɔsogo a ko kɔni siga kɔni tɛ min na k'o kɛra Ibrahim Boubacar Keita tile la bɛɛ i ka niyɔrɔ sara ta min ka di min ye o bɛ k'o ko la sa a mana kɛ fɛn o fɛn ye an ka si kɔngɔ la wo an ka tile kɔngɔ la wo o t'olu ɲɛsira wɛrɛ la an t'a kɔlɔlɔ kɔnɔ Boubacar Traoré sɛbɛnnikɛla ko o de kama min kɔni mangoya o tɛmɛ ne ka politikimaw sɛgɛrɛ wa fili yɛrɛ kɔni fana y'i da don o la ko ye a ko nin baara in Boubacar Traoré ale kɔni tɛ politikimaa ye nka min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara ye politikimaa caman tɔgɔ fɔra o la Boubacar Traoré min kɔni ye mangoya ye Boubacar ko n'i y'a lajɛ fan dɔ fɛ k'o ye mangoya ni tɔgɔcɛn ye ko k'o ta ka politikilamaw sɛgɛrɛ nka a tɛ da dosokɔrɔ la sɔn kɔ a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min ye Mali ye k'a dafiri
ka Mali malo min ye Mali wari ka buruja ka Mali kɛ fantan jamana ye k'i ka n'i boloden kɔni ɲɛsin maa wɛrɛ ma dɛ i b'a ɲɛsin politique maaw de ma siga t'o la o m'a ye u ma man di maaw ye olu de b'a jɔ u ma man di olu de bɛ tila k'a ci olu de b'a jɔ olu de b'a kari a namara n'a kalo a bɛ bɔ olu de yɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de haut niveau kɔnɔ Seydou Jara ale ka sɛbɛnni don an bɛ taa Ahmed Fa Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bɔgɔ Tarawele i tɛgɛ don Bajabate maninfin kana se kilisi la ga fɔ nɔfɛ ala kana maa kɛɲɛ o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant nin ye maa min ka fasiri ye o ye Falen Kulubali ye Falen Kulubali ko to sira tɔ k'an ka gwadɛ min ye Kodiwarikaw ka sɔrɔdasi la k'a maa 49 min n'o bɛ kaso la anw bolo yan ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ma sigi sen kan ni diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ o la min ye maliden minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kodiwari jamana ma n'u sigi waati mɛn bɛ kosɛbɛ n'o yɛrɛ kɛ mɛ Kodiwari dugulen belebele n'an b'o wele ko notable k'u bɛɛ lajɛlen ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye kana bɔ anw ka ɲɛmɔgɔw ye yan wa kabi kunungo i b'a ye k'a fɔ nin jɛkulu n'o ye nin délégation ye o cunna faaba kɔnɔna na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'u daɲuman don sɔrɔdasilaka maa 49 min n'o bɛ anw ka bila kɔnɔna na yan u bɛ se ka bolo yoba u kan na cogo min na n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye délégation ye a ɲɛmaaya n'o y'a kalaminɛ ye o kun t'an bɛ ka di maa min ma o de Altesse Docteur Chifizier Jean Berbet ale de kɔni bila la délégation ɲɛma ka na ni a ye wa n'i y'a lajɛ maa minnu nana maa 33 bɔɲɔgɔnko wa n'i y'a ta k'a lajɛ u kɔni u cun anw ka faaba kɔnɔna na yan ko u wulila ni ka maa fɔlɔ minnu sɛgɛrɛ o de bɛ tali kɛ anw ka Haut Conseil Islamique ɲɛma n'o ye Sheriff Ousmane Madani Haidara o taara o kuma ɲɔgɔnya o bɔlen koyi min ye Premier ministre par intérim ye Colonel Ablaye Maïga o n'o ye ɲɔgɔn ye o kuma na fo ka taa se anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ an ka diinɛ ko ni bato ko ma n'o fana ye n'o Docteur Mamadou Kone ye ka taa se fana min ye anw ka kumatigiw ye ɲamakala tɔnba min bɛ yan n'o réseau des communicateurs traditionnels ye Rekotradi Mokhtar Kone n'a ka maaw o n'u ye ɲɔgɔn ye wa n'i y'a lajɛ min ye an balaka minnu kɔni n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kodiwari jamana ma olu ka jɛkulu musolakaw yɔrɔ o ɲɛmaaba n'o y'a présidente des femmes en Côte d'Ivoire ye n'o ye Madina Jalo ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ yɔrɔ min na bibi na o siralen don koyi bawo ko in b'a la ka taa bolo min kan n'a ma bolo kan joona a kana taa wolo ko wɛrɛ la wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye son Altesse Docteur Chifizier Berbet ye Jean Berbet ale y'a jira k'a fɔ jamana fila in olu ye sigiɲɔgɔnma ye a bɛ san yiri ka bɔ wa kɛlɛ ma deli ka don an ni ɲɔgɔn cɛ ko nin ko ninnu maa bɛ dugawu don de kɛ ala kana futinɛ ni k'a yagoya min ye nin futinɛ tasuma ji ka se ka bɔ a tasuma kan waasa min ye jamana fila in ka keleya ye a ka to senna badabada ko wa ko maninfin ni sigiɲɔgɔn zango i balima zango i sinji i n'a mana fɔ ɲɔgɔn kɔ aw bɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ ko gaw kana funu ɲɔgɔn na wa ko funu o mana kɛ cogo o cogo min ye lɛrɛ 18 ye a mana kɛ diinɛ sira faso o faso ye k'a man ka tɛmɛ lɛrɛ 18 kan aw ka sigi ɲɔgɔn ma ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don ko fɛn dɔ ye Amadi Jalaki ye o tɛ wɛrɛ ci kun bɔ wa ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko in k'a ka gɛlɛ ko nka ko mana gɛlɛya cogo cogo ko kuma de bɛ a ban ko mana dajira ɲɔgɔn na karisa n fɛla ye nin ye n tɛ nin fɛ n t'a fɛ i ka nin kɛ na ne yɛrɛ fana t'a fɛ i ka nin kɛ na o kɔni n'o fɔra ɲɔgɔn ye ko k'u tɛ bolo kan wa min anw ka sɔrɔ bosoba min n'o fana tun bɛ délégation in na n'o ye Yakuba Tomini Jakite ye ale bɛ bɔ Bugunigaden don nka sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kodiwari ma sɔrɔ bosoba belebele don ale kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ yafa ɲini a bɛ yafa deli kɛ ka ɲɛsin jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ma ko ɲɛmɔgɔw o k'a ka yafa kan mɛn ka ɲɛsin jamanadenw ma bawo bɛɛ lajɛlen dusu tɔɔrɔlen don ko nka ko o t'a sago kɛ ko ya min ye yafa ɲini ye olu ka salaya o kɛli la wa mɛ min kan ka f'i ɲɛna min ye délégation in ɲɛmaa ye n'o ye Altesse Docteur Chifizier Jean Berbet ye a y'i tora kunbere fila kan ka ɲɛfɔ ka yafa deli kɛ k'a bɛ yafa ɲini min ye jamana denmisɛnnin fo ka taa se maakɔrɔ ma denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen maliden na maninfinw ka yafa nin kɛwale min kɛla nin ye soldat 49 ka bɔ Kodiwari jamana kan ka na k'a kɛcogo man ɲɛ k'olu kɔni nana badenya ni sindiya
la wasa min ye daɲuman bɛ se ka doni taabolo ninnu na cogo min na hakilinajigi min ye fɔra ɲɛsin bɛ ye Togo président e ko kun welen tɛ k'o da don ko in na wa to min ye kunbɛn ye ka kɔn ninnu ka nali ye min ye faso jamana ka délégation ye ani Côte d'Ivoire délégation u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Togo jamana kan faaba kɔnɔna na i b'a ye bɛnma kɛ kow la o senfɛ i b'a ye k'a fɔ kɔsada in na hakilinajigi halisa min ye Union africaine président ye Macky Sall Sénégalikaw ka jamanakuntigi e k'o fana ma taama kana bɔ colonel Assimi Goïta ye wa o fana ka taama senfɛ dasela min ye sɔrɔdasilaka 49 Ivoirien to a la anw ka jamana kɔnɔ olu fana a y'i da don o la nka ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko in bɛ bila minɛn min kɔnɔna na o de ye hakili de b'a ko dilan min ye jamana fila ye u kana se ɲɔgɔn ma kɛlɛ man ɲi maa caman bɛ yen bɛ kɛlɛ kolokolo nka ni kɛlɛ wulila a bɛ taa kuncɛ fɛn min na bɛɛ lajɛlen de bɛ maa tɛ anw na min b'a kuncɛ cogo dɔn ko nka ko min ye bɛɛ lajɛlen k'i bolo de dusu la nka min ye récontradit ye faso Maliba to a la a ko ɲɛmaa ninnu ma n'o ye délégation in ɲɛmaa ye ka bɔ Côte d'Ivoire n'o ye Mokhtar Kone ye cɛkɔrɔba ko min ye nin jɛkulu min n'a nana ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ko nka Ala k'an tɛgɛ dayɛlɛlen bɛ ni k'u kunbɛn ko balimaya ni sinjiya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o bɛ yen o tɛ bɔ a nɔ na ko nka ko jamana fila o tɛna ye min ye o ka dɔn ka bila jamana faso Maliba taabolo ye nin ye an tɛ nin fɛ an tɛ ɲɛdɔnya fɛ an tɛ jɔnmaya fɛ wa min ye Côte d'Ivoire jamana fana ye a fana tɛna ye nin ye n'o dɔnna anw fana tɛna se u ma wa n'o fila dɔnna jamana fan fila sigibaw fɛ ko y'a dɔn ko sigi k'a bɛ diya ko nka k'olu n'u wuli k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka fara Chérif Ousmane Madani Haidara conseil islamique président ka taa se anw ka tubabuw ka diinɛ ɲɛmaaba min bɛ yan n'o ye archevêque de Bamako ye cardinal Jean Zerbo olu bɛɛ lajɛlen taama gɛlɛn ka se nin bɛɛ lajɛlen ma u y'a jira k'a fɔ yanni délégation in ka se yan récontradit ka fara olu maa fila kan olu wulila ni ka anw ka ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ da bɛ se ka don ko in na cogo min na ka fara récontradit kan u wulila ka ɲɛmɔgɔw kuma ɲɔgɔnya ko nka k'u sigi n'a ye ko diɲɛ waati natɔ la k'ali a tɛmɛ ko min ye bɛn ye k'o n'a ye kow la nin ye sɛbɛn sababu n'an y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Falen Kulubali a ka fasiri don Falen Kulubali Bokari an b'ale fo joona ne bɛ n tigɛ don tuguni la révélation sɛbɛnnikɛla n'o ye Be Jalo Bokari Tarawele a ko denmisɛnnin tigɛ duman denmisɛnnin galabu duman dɔ bɛ commune 1 na kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye Bangoni ye Bokari Tarawele o kuma ko maa ka ɲi ka misali ta kan Bokari Tarawele a ko maanifin sogo tɛ dun nka i kɛwale de bɛ dun a ko ɲɛnamaya kɔnɔna la Bokari Tarawele ni Ala ye hakilina d'i ma Bokari Tarawele ni Ala ye sɔrɔ ni k'i ye Bokari Tarawele ko dɔwɛrɛ kɔni t'i bolo o de ye k'i sigi k'i miiri k'i yɛrɛ lajɛ ka maatɔw lajɛ k'i ka jamana lajɛ Bokari Tarawele min ye i ka dɛmɛ ye fɛn min ye i ka hakilina ye fɛn min ye ni k'o baara boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko maa fila tɔgɔ tɛ maa kelen don n'o ye Ali Kuma ye Ali Kuma n'o ye denmisɛnnin ye denmisɛnnin min sa n'a bɛ denmisɛnninw ka tɔrɔ n'o ye CNJ ye Bokari Tarawele commune 1 kɔnɔna la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ka yɛrɛ ka baara bɛn bɛ fɛn min ma o de ye transiti baaraw ye Bokari Tarawele ni ka minɛnw bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka don jamana in kɔnɔ a ka ɲi ka don sariya kɔnɔ ni hakilina mun ye Bokari Tarawele ko san caman a b'o baara la minɛn dama jɛngɛ a ko min ye Ali Kuma ye m'o ye Ekumbala transiti ye Bokari Tarawele sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a bɛ wulikajɔ dɔ la jamana in kɔnɔ Bokari Tarawele ko foli ka ɲi ka ta k'a sɛgɛrɛ a ko ni bɛɛ lajɛlen b'a k'ale ta ɲɔgɔnna ye Bokari Tarawele sisan b'a sɔrɔ an ye parrain caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye sow ka bolili ye Bokari Tarawele a ka di maa caman ye a bɛ maaw ɲɛnajɛ a bɛ sɔrɔ b'a kɔnɔna la Bokari Tarawele min ye sokurusi ye o jukɔrɔma don waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Bamako tɛmɛnen kɔfɛ Segu sokurusi kɛnɛ Bokari Tarawele ni ka kurusiw bolo dɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye lajɛlifɛnw ye k'o ta k'o di ntolanci n'o ye senantolan ye Bokari Tarawele k'o fana ɲɛnamaya k'o jukɔrɔma tinti min ye commune 1 ka taa bila Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ka taa bila fo Dakagun ka Segu Bokari Tarawele k'a tɛ salayaw fɛ a tɛ timinangoyaw fɛ o ye waati bɛɛ lajɛlen ye a k'o dɔrɔn fɛnɛ tɛ Bokari Tarawele min ye jateminɛ kɔnɔna ye maa minnu bɛ ko gɛlɛya b'u ka jamana in a fanbɛw la kosɛbɛ Bokari Tarawele a seko n'a damayira min ye malo ɲɔ kaba ka taa bila finiw la Bokari Tarawele o fɛnɛ a b'o doni kuma bɛɛ ni ka mobili fa o la ka taa ni a ye a kan ka di maa minnu ma Bokari Tarawele o dɛsɛbaatɔw de ka ca jamana in kɔnɔ n b'a kɛ cogo di n bɛ to tigɛ ka su n'a la cogo di n bɛ fini don kana cogo di a dagosi tɛ n bolo kapitulu lajɛ sɛbɛnnikɛla ko Bokari Tarawele n'i ye nin dama lajɛ maa min bɛ nin kɛ ka sɔrɔ maa ma bila la maa min ye denmisɛnnin ni hakilina ɲuman in b'a la Bokari Tarawele ko maa don maa kan ka misali ta maa min kan Bokari Tarawele ko maa don maa kan ka maa min fo Bokari Tarawele min ye médaille ye jamana kan k'i kɔfɛla a la a ye nin ŋaniya ɲuman baara minnu daminɛ Bokari Tarawele k'a daminɛ a waatu ka na bila bɛɛ la k'i bɛ san 10 kɔ de jateminɛ a la Bokari Tarawele a tɛ timinangoya a tɛ saliya dɔgɔkun tɛ daminɛ k'a fori abada n'a ka baɲumankɛ baara ma ɲɛsin
Madoma, nous faisons maliden doy. A ko Ali Kuma, Kuma la transité, ale PDG ba, Bortore Okuma ko Mado, Bela Jelen kanka misalita aka mamunu be, ala kameka fataw ke mamunu ye, janko nyogon be se ka kologira Mali kono. Kono foni filani, ay mimbo révélation kono aka bolidu. Bajawate, révélation mo ambu fo. Hali. Kote sendika betaka bana bato minga bana fura kari. Nanga tebute masoro ola. Ni yentega do ni sebambe bo sebambe no kama ko challenger. Challenger. Mami nga fasiriye ni oye binafu dambele. Binafu dambele ale baramne kalande challenger la. Ako akima mi donc baro lamado e no bagari kamera e ale journaliste ye aya hakilin nandi akembe ko ni sugo kambe sanangoroba sigi bawla bibina munumbe sanangoroba turela ani dangasa o sera ni ka otama ulu ko ni bela jele ni kamana gambe nywana bagari kamera ko ale kembe ka layinige layini nyeshimbe sanangoroba merima wasa mi demeye akase ko ta kanyeshi sanangoroba sera katase turela ani dangasa o franje o be se ka dila chiko mina o ba ni ataka laje sanangoroba yere asigimbe kilometre carré keme woro ani ta ani wolowla asigimbe odeka ni e commune rurale laje akoni abe kati serglife wani ya laje fana ani bomoko che kilometre bisaba e bonyongo wani e ko in laje mi turela ni dangasa ye wakabe wati jambo eko manivunde ko ni mbala ka yara ni sraga emuna haketo yini ka yara todi accident igini ga bolima fe imana sray ngoni mre sray ita bone ame samiyala yani samiya jango sira kanga grati o fera iche non to ame samiyala mali sira shite mi bagari kamara ye bagari ko mi ye sanangoroba meri ko aki kofle sira mi no be bo sanangoroba kateme turela fe kata dangasa ko mi ye yensigi baw ye bela jeleni hamin benywana alni banabato jugu bi bolo ibe kamana gamne baw ka boni banabato ni yorogo folena ka fogi na sanangoroba segere ka be ke wasabi nabi bawo ni ekrofo in laje ko sai na mi erabe manivin gwa kamanana mi be manivin jigi waro ko mere ko aye protection civil mo ka centre de sécurité des centaines de millions keme sigoro ma chama o de taraka do joli trafe kata soro ni israeli dambe akanga dla ami kofle ala wa mi bagari alisa akoko ni ataka laje la ko liso do fana mi no flani dugudo la na abe wele ko chenge kura afo nyenge kura local zo ni yo fana laje oni sanangoroba che kilometre mugambo nyongo ko wako local zo o kwani o flimbe o kembe bago si yoroi wa mi local zo ko de mi nganga doama ko meri kembe ka kala de nyina ka beni ayewa wako ni ya laje mi meri bibi na hame mi bala de o de manda flakela sabana abafe ko nyini o manda sabana nyini dola ko fen ko ni mega sabuye ka to sama akeme ki nyeshi uma haka jami onga jamana ka yira mahoro ya do oselu osara mazelu o baro be bulu daga be sabar ga kalo ma saonza mi nyinenda no 22 septembre 2022 o lebo baro damne ledu o nyoyo be sena hali ko saina aye session extraordinaire communale doke mi nzeve adatuna mi 22 septembre o lebo bara kanga ke chukomina kata se mi alisa centre de sécurité mi no be protection civile toala o bana be mono be chukomina akoni akabara okoni nyeshi meni haglanu numa ko ga komi ya ga conseil communal munu mbe sanangoroba meri kerafe u chama ngoni uga banjira no ye opposition to gana ka fogo haglina do tambe afe no de dumuni ngero ni nisa hayro do be na kumefe ko bago jigoroni aseila kata no ye sanangoroba akoko uluko no ye conseil communal ku na jeni oye wani ya laje o bare restaurant ni ya choye o de be wule go Saint Patrice de bago jigorona asei uluko ni majeno e fiu uko ko mera ma mi ye dugudonga haminai no de srain dlali mi ye axe sanangoroba turela dangasa o kadla wa deme be gelebe fo va ve local sokunda sirakunda meri ke nyeshi uma mi ye bagari kamarae ko mi ye sanangoroba meri ko sela sa ki ko fle dugudona ulu munu ngela sabu ye ka sugandi ka ke mere ni ulu ka demete ko mere akato me ibeta kale dasne ni nyogoro iga bamzo koro mi be bulo sogono ni yo ko ko je ko kale kele ndo nyogoro la ko yele ma ko te chenwa mi nguye sabe mi na ya sama ka bo challenge
Niger e konna na binafu dambele baramna kalande Bogortore Sanangoroba ka kuma tarafa tanindo Bogortore manifin I bolo tse ka se fanbe nonte ni Mali lajɛ Mali meilleur meru Mamadou Zan Traoré Sanangoroba mairie bala de Mamadou Zan Traoré do Sanangoroba meru Mali meilleur meru koni Mamadou Zan Traoré o kuma ye fɛn minnu fɔ k'a kɔfilɛ nɔntɛ a tɔgɔ duman bɛ jamanadenw da kɔnɔ dɛ ayiwa min ye Sanangoroba Touré la dangasa o sira in a k'i ɲɛsin o ma a k'i kɔfilɛ la nɔntɛ sira ka ɲi kosɛbɛ a ye jɔnjɔn caman sɔrɔ dɛ o kuma an bɛ taa an bɛ di fan fɛ o bɛ bɛn an bɛ tigɛ min cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn bɔ jabate naamu n taara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la ne ko bala cogo bɛ di Bogortore ne bɛ n tigɛ don joona joona l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla n'o ye Y Dumbuya ko Bogortore a ko an ka taa jirituru la a ko n'i y'a lajɛ samiya o samiya Bogortore min ye jamana ɲɛmaaw ye ka fara baɲumankɛ tɔn kan bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ni ka n tigɛ di ɲɔgɔn ma ni ka jiri k'a turu jirituru kɛra wajibi an kan sabu Mali ale ye saheli jamana ye Bogortore sɛbɛnnikɛla ko a ko Mamadu Farota ale ye PDG ye société boiserie Farota la wari u ye wulikajɔ kɛ ni ka yirisun 20 bɔɲɔngo k'o labila jamana ye o ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko Bogortore min ye jirituru ye Bamakɔ ale baara ninnu donna o kɛra juma tɛmɛnen utukalo tile 19 o kɛra min ye Misabugu commune 6 ale bawoloda la Bogortore i b'a ye k'a fɔ min ye a tun bɛ ministre min ka danganiya kɔnɔ o de ministre de la justice et des gardes des eaux Bogortore min ye Mahamadou Kasoke n'o ye sariya ale ministre ye ale kɛrɛfɛ ministre caman wɛrɛ tun bɛ gouvernement kɔnɔ n'o ye ministre min yɛrɛ sigilen bɛ min ye yɔrɔ sanuya ko kan Bogortore ka taa bila an ka yɔrɔ donni mɔ bɛrɛ la Modibo Kone a ko n'i y'a jateminɛ min ye ale fana kɛrɛfɛ société boiserie Farota Bogortore ale fana tun bɛ n'o ye Mamadou Farota ye ka fara a ka jamakulu kan Bogortore hakilina in tɛ fila kelen dɔrɔn don wari ni ka jamana ɲɛmaaw ka hakilina ka jukɔrɔma tintin Mali jakungo ale bɛ min ye falakɔnna mun na Bogortore an ka jamana a bɛ se ka kɛ nɛɛma yɔrɔ ye o kuma olu seko n'u damayira ye min ye u k'o kɛ an ka jamana ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bolodi ɲɔgɔnma in ka daminɛ société boiserie Farota ale ni direction régionale des eaux et forêts Bogortore k'a wolola fɛn caman caman na yirisun 20 bɔɲɔngo k'o labila direction régionale ye des eaux et forêts Bogortore u ka se ka jiri turu yɔrɔ minnu bɛ ni jaw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni jamana in bɛ se ka kɛ nɛɛma yɔrɔ ye Bogortore olu ka jɛrɛjɛkulu ka se k'u kɔfilɛ jamana la o kuma olu ka baara ye n'o ye yiri baara ye Bogortore a bɛɛ kana kɛ yiritigɛ ye an ka yiri fana turu sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye misali ministre minnu tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ye yiri kelen kelen turu ka taa bila société boiserie Farota la ɲɛmaaba Mamadou Farota fana y'a ka jiri turu wari min ye kangari dara bɛɛ lajɛlen yiri minnu turulen filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen k'i ka yiri tɔpɔtɔpɔ ni ka a kɛ jango yiri ninnu bɛ se ka wuli ka ɲɛ cogo min na Bogortore o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen laɲini kɛra jamanadenw fɛ yiri kɔni an ka se ka yiri turu yiri turu a kɔrɔ ka ca yiri turu a bɛ na ni nɛɛma ye yiri turu a bɛ na ni sanji ye wa yiri turu jamana kɔnɔ a bɛ banamisɛnw a b'olu dala sa ma min ye jamana o jamana ni yiri tɛ ani jamana min bɛ ni yiri b'a kɔnɔ u ɲɛnamaya cogo tɛ kelen ye min ye an ka jamana ye yiriw bɛ ka tigɛ a tɛ ka nɔrɔ bila munna yiriw tɛ ka nɔrɔ bila min kɔni ni société n'o ye société boiserie Farota ye Bogortore u y'a yira k'a fɔ olu ka wuli ka jɔ olu ka fasoden ɲumanya baara Bogortore min ye k'u kankɔrɔ ta n'o ye jango ka se ka sensibilisation boloda min ye sigida arajow ye maaw ka jirituru nafa dɔn jakungo kɔlɔlɔ mun b'a la maaw ka se k'o dɔn min ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn minnu ye u ka se ka wuli ka jɔ k'o la Bogortore i b'a ye k'a fɔ u y'o kumakan caman u y'o lase a k'o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen wari min ye u ka jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye collectif des producteurs industriels du bois ye Bogortore olu yɛrɛ da bɛ nin ko in na sabu u y'o collectif tɔnden ye u y'a yira collectif jama bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen k'olu ka hakilina k'a latigɛ u seko n'u damayira yirituru kɔnɔna la sabu o de ɲininen bɛ bɛɛ fɛ jango nin waati la ji kɔni ale tɛ ka yiri kɔrɔ an bɛ samiya kɔnɔna la yiri n'ale turula ka ban min kɔni sanji ye ale de bɛna yiri kan Bogortore de k'o ye damu belebeleba ye Bogortore de min kɔni hali bi ɲini na ministre n'o ye Mamadou Kasoke ye a y'a yira k'a fɔ maa minnu ye nin hakilina in ta Bogortore ni ka direction des eaux et forêts Bamakɔ faaba kɔnɔ yan k'olu dɛmɛ min ye nin yirituru baaraw ye Bogortore ko kuma wɛrɛ t'ale da min tɛ foli ani tanuni ye o kuma ko
ala k'u sara u ka baara la o kuma ko jamana ka dayɛlɛlen don o kuma jamana yɛrɛ fana bɛ se ka fɛn fɛn k'u ye dɛmɛ kɔnɔna la ka taa bila olu yɛrɛ fana bɛ se ka wuli ka jɔ ni fɛn fɛn kɛ jamana ye dɛmɛ kɔnɔna la Bakari hali bi k'a ɲɛsin yirituru ma sabu ko Mali mago bɛ yiri la an bɛ don min na ko bi maa kelen yiri kelen o kuma ko samiya kana ban abada ni bɛɛ m'a ka yiri turu un malien un arbre ne ta turu e dun sababu ne ka so da tabarikala o kuma i y'i ka baara kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Y Dunbiya ale ka sɛbɛnni don Yakuba Dunbiya Buwa Jabate an b'a fo ka indicateur fasiri jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko les soldats o don les soldats maa min ka fasiri ye nin o ye OMT OMT ko k'an ka taa sigida filanan mairie la dɛ n'o ye mairie de la commune 2 du district de Bamako min ye maire ba ye min ye Cheikh Aba Ɲare ye ka taa s'a ka service financier ma n'o ye Abdul Wahab Toure ye fo ka taa se min ye maa wɛrɛ ye olu t'a fɔ an bɛ ŋanamu dɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw kɛlen ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin mairie a sɔrɔda bolo ma ko min ye sefa wari 1,168,000 a jirala k'a fɔ k'o de tununna n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye anw ka jamana ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye n'i y'a ta k'a lajɛ les inspecteurs financiers du gouvernorat du district de Bamako olu de ye munumunu salo kɛ ni ka taa zole da sigida filanan o mairie o kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ a kun jira an bɛ k'a fɔ kalo kalo min ye nafolomugu min n'o bɛ don mairie baarakɛlaw sarako dafɛ o bɛ t'i jɔ sefa wari 448,000 bɔɲɔgɔnko la nka min ye aba n'a nɔfɛmaw ye n'o ye maire ba ye sigida filanan na a n'a nɔfɛma maa damadɔ bɛ yen ko olu kun tɛ bɔ 448,000 la ka se 55,000 ma wa o b'a jira k'a fɔ min ye 7,000,000 kalo olu b'o salo k'o bila o dufa la u b'a ta baarakɛlaw to a la ka taa sɔrɔla baarakɛlaw tɛ nafolo ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ o de farala ɲɔgɔn kan sa san fila bɔɲɔgɔnko o nafolomugu min kɛra majɛ ye dɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ o dagosi de bɛ t'i jɔ fo 1,100,000 ani 1,60,000 ani 1,800,000 wa n'i y'a lajɛ ko yalima ko nin tɛ ŋanamu da kelen ye wa min ye mairie maaw ye a dogola jɔnni na yan bi na k'a fɔ mairie mɔgɔw bɔra ka baarabila kɛ baarabila siɲɛ 1 siɲɛ 2 fo k'a tila kɛ baarabila bada ye k'a sabu kɛ ko min ye u b'a fɛ o to a ka sɛbɛn assurance maladie obligatoire la n'o ye AMO ye o ka to a ka sɛbɛn INPS la bi ma sinikɛnɛ ma ni min taara sɛgɛn lafiɲɛbɔ la i ka to ka t'i ka tɔrɔbɔɲɔ ta kalo o kɔni laɲinikɛla ka kɛ mairie ɲɛmɔgɔw ka ɲɛsin u ma mairie baarakɛlaw u ma kala a fɔ ɲɛmɔgɔw ma kala don ɲina ka bɛn ni baarakɛlaw ka hami ka taa sɔrɔ la san fila kɔnɔna na olu ye nafolomugu min zalo ka fara ɲɔgɔn kan baarakɛlaw to a la ka taa sɔrɔ la fana baarakɛlaw ka kalo 4 n'o ye arriéré salaire o bɛ mairie ɲɛmaya bulon la o m'o sara 7,000,000 min n'o bɛ dun kalo maa ninnu fɛ a dagosi de bonyana kosɛbɛ a jigilatigɛ bonyana wa a min ye mairie ka inspecteur fɔ contrôleur financier ye gouvernement la to a la ka ɲɛsin sigida filanan mairie ba ma i b'a ye k'a fɔ a kɔni a kɛra jigi waro ye bawo min ye Cheikh Aba Ɲare ye ka taa s'a ka chef de service financier Abdul Wahab Toure ma ani maa wɛrɛw n'o ye percepteur ye ninnu de kɔni fara mɛ ɲɔgɔn kan mairie baarakɛlaw ka to k'o joli min nafolo min n'a kɔni bɛ bɔ baara ni a ye min kɔni kɛ bɛ kamanagan belebele ye sɛgɛsɛgɛlikɛla kɔni tɛmɛlen kɔfɛ min ye mairie baarakɛlaw ka kalo 4 juru min bɛ yen yalima nin bɛna kɛ sababu ye olu ka se k'u ka nafolo sɔrɔ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ walima taabolo jugu min n'o bɛ sigida filanan mairie ɲɛmɔgɔya bulon kɔnɔna na nafolo in a bɛna bɔ u sɔnni kɔrɔla la wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le soldat kɔnɔna na OMT a ka fasiri Bakari Tarawele n'i ye nɛgɛ ta gɔnkala n'i y'a bila gɔnkala a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ n'a bɔra ɲɛmayaso la nin y'o minɛn siyaninen ye Bakari ni minɛn dun siyanina dɔwɛrɛ t'i bolo o de ye barikada waleɲuman dɔn foli tanuni Bakari Tarawele n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbalan tɛ i tɔrɔn fila o de bɛ dugu ma Bakari Tarawele waati ani waati an bɛ to ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen o b'a ko ja an bɛ taa e kan 1 kɔnɔ commandant groupement territorial de gendarmerie du escadron Lassine Tamba Keita an b'a fɔ a n'a ka cɛdon Bamakɔ rive droite rive gauche ba ko n'a ɲɛ Bamakɔ n'a dafɛ dugu gendarmerie fɛn fɛn bɛ yen o bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ k'a bɛɛ lajɛlen mara Bakari Tarawele min ye u ka baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na lakana sira kɔnɔ o kalifalen bɛ ale la ko Ala ka baara in Ala k'a bolo mɛn a ka baara la